tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ don ne ala ye cili kɛ Musa fana na ninnu bɛɛ kɔfɛ sa n y'a ci ni ne ala ka dalilu ye ani dalilu mubinin dalilu min bangenen bɛ n'o ye aya ninnu ye sa ila firawuna n y'a ci firawuna ma ani firawuna ka jama firawuna ka mɔgɔw ye nɔfɛtuguli kɛ firawuna ka yamaru la firawuna ka yamaru ma kɛ birashidin ko a tilennen bɛ kira cilen an ye Musa ci bi ayatina wa sultan mubin ni dalilu ye minnu bangenen don komi a yɛrɛ bɛ o ayaw dɔn ni burhanu ye ila firawuna an y'a ci firawuna ma wa malayihi a n'a ka jama fattaba'u walima fattubi'u aw fattaba'u amra firawuna u tugura firawuna ka yamaru de kɔ koyi wa ma amru firawuna birashidin firawuna ka yamaru in kun tɛ kanda sira ye o kɔni a b'u bila halaki sira de kan naam yakudumu qawmahu a bɛ bila a ka mɔgɔw ɲɛ lahara don a bɛ n'u ji yɛrɛ kɛ tasuma dangan na wa bisal wuridu ji yɛrɛ kɛ danga cɛjuguyara elima woro don min kɛra jahanɛmɛ ji yɛrɛ kɛ yɔrɔ ye o tuma na sa a ko yakudumu qawmahu firawuna bɛ bila a ka mɔgɔw ɲɛ lahara don fa awradahumun nara a bɛ n'u don tasuma na el wurud bi maana ayiwa ka don n'u ye ka na u fɛnsɛ wa bisal wuridu el mawrudu ji yɛrɛ kɛ danga cɛjugu ye jahanɛmɛ ye dɛrɛ i ka mɔgɔw n'i ma don yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ u la jahanɛmɛ kɔ u donna yɔrɔ jugu la ala ka n'an don a la naam wa utubi'u u y'u nɔfɛ tugun nin diɲɛlatigɛ in na yan dangana wa lahara dɔw fana o danga kelen b'u kan ye o ye sɔnnifɛn ye ɛlimarufu don min cɛjuguyara dɛmɛ b'a la cɛjugu kɛra firawuna ye sɔnnifɛn cɛjugu ye diɲɛ danga ni lahara danga ye u ye diɲɛ danga sɔrɔ u ye lahara danga sɔrɔ mana sɔnnifɛn la cɛjugu don a ye min sɔn a ka mɔgɔ a y'a ka mɔgɔw sɔn min na zalika a ko min filɛ nin ye nin ye dugu ninnu kunnafoni ye an bi u kunnafoni lakale ale ka Muhamadu ye a bɛ dugu ninnu na minnu halakira nka hali bi u nɔ tɔ bi ye wa fana wa minha a bɛ dugu ninnu yɛrɛ la hasidun minnu mugumugura minha qaimun jɔlenw b'a la o hali bi n'i taara i b'o o pied dɔw jɔlen u ka sow filɛ u ka fɛnw filɛ walima u halakira mɛ mɔgɔ dɔw kisira olu kelen kelenw bi sɔrɔ wa in kɔrɔ de ye wa minha a bɛ dugu ninnu na fana hasidun minnu mugumugura de pewu hali u nɔ t'i ye bilen nka e min ko i b'u hinɛ minɛ wa ma zalamnahum ne ala m'u tɔɲɔ nka sa anfusahum u y'u yɛrɛ de tɔɲɔ u ka bɔliw ma se ka foyi nafa u ye ala minnu ko don yad'una u kun bɔ ala minnu bato n'a ma kɛ ala ye a ma se ka foyi kunbɛ u ye tuma min na i ma ka halaki nana u ka bato bɔliw la u ma se ka foyi jiidiw ye fo kasara ni kasara a ma se ka foyi ɲ'u ye fo kasara ni kasara wa ma zalamnahum hinɛ minɛ ba ne ala m'u tɔɲɔ dɛ walakin zalamu anfusahum u y'u yɛrɛ kun de tɔɲɔ wa ma aghnat anhum alihatuhum u ka bɔliw ma se ka foyi ɲɛ ɛlɛti bɔli min ko don yad'una u b'olu minnu bato min dunillahi ala kɔfɛ
min shay'in foyi la ma se ka foyi ɲɛ lama jaa amru rabbika i ma ka halaki nale wa ma zadahum amu jidi foyi la ghayra wa ma zaduhum boli ninnu batoli ma foyi jidiw ye ghayra tatbibin fo kasara fo bɔnɛ ni bɔnɛ bon mais ala ka nin halakili ninnu bɛɛ la kɛlɛ fɔlɔ ye tawhidu de ye ala yɛrɛ kelebandiya mais o ala kelebandiya bi min ɲini an y'o fɔ a ye ka kɔrɔ bon mais i bɛ taa sɔrɔ halakili kɛra yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a tɛ ala kelebandiya dama kan i bɛ taa sɔrɔ ala kelebandiya in kun min na de furakɛli kama mana ni ala kelebandiya sabatira fura bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ mana ni docteur ko a bɛna mɔgɔw furakɛ k'a fɔ a banabaatɔw filɛ fura k'u la a b'u lajɛ de mun b'u la consultation de bɛ kɛ bana yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli mana bana sɛgɛsɛgɛli o de ye tawhidu ye ala dɔnni mana ni bana dɔnna fura bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ parce que e bɛ ka jago kɛ ka tɔɲɔli kɛ ka fantanw tɔɲɔ sugu kɔnɔ mana mun bɛ se ka e b'o la fo fɛn dɔ ka jira i la i k'o dɔn fɔlɔ ka siran o ye mana n'i siran n'o ɲɛ o tuma i bɛ ka tiɲɛni min kɛ a bɛ sɔrɔ k'a fɔ i ye k'o man di o ye min bɛ s'i la a ko min man di n ye i b'o to yen mana tawhidu de bɛna fɔlɔ fo ala ka dɔn k'a jɔyɔrɔ dɔn n'o kɛra i b'a kanu siran bɛ k'a ɲɛ o tuma a ko min i bɛ sɔrɔ k'o kɛ aha alhamdulillah o tuma baara in sindi ye nin de ye mana toujours ala ka halaki tɛna ko mɔgɔw m'ale ala dɔn firawuna ye o misali dɔ ye firawuna ka kuma fila ana rabbukumul a'la wa ma alimtu lakum min ilahin ghayri san 40 de bɛ kuma ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ n ye ala ye firawuna ye ala ya déclaré a yɛrɛ la ka san 40 kɛ hɛrɛ la aha y'a dɔn o tɛ n tɛ ala fɛ ye dɛ o kɔni ye ne yɛrɛ de ye ala ye y'a dɔn firawuna kɔni tɛna se ka ala bato bilen parce que ale yɛrɛ ye ala ye san 40 ala y'a to yen kumana ala ka halaki tɛna abada ko an bana ka ala kelebandiya halaki bɛna de jogo minnu banna ala kelebandiya kun bɛna o min ɲɛɲini k'o ɲɛfɔ an ye an ma sɔn o la jogo in ma bila halaki bɛna yen n'a sɔrɔla a b'a faamu parce que diinɛ kun yɛrɛ tɛ ala dɔn ye diinɛ kun ye an ka balo hɛrɛ la bon mais ala dɔn de y'a kun ye a aslu ye quoi aslu ye ala dɔn ye parce que i tɛ se ka balo hɛrɛ la n'i tɛ se ka balo hɛrɛ la fo a ka sira fɛn dɔ ye n'i tɛ se ka a dungɔ to yen ka mɔgɔ dɔ gasi sigi fo a ka sira fɛn dɔ ye o de la ala dɔn bɛ na n'o tɛ n'a sɔrɔla ala mako kun bɛ an k'a dɔn ala bɛ yen dama de la an yɛrɛ ka ɲɔgɔn tɔɲɔni dabila n'o tɛ an k'a dɔn ala bɛ yen o bɛ se kira ci la o tɛ se kira ci la o miniti 5 dɔrɔn i b'a fɔ ko ala bɛ yen parce que i bɛ fiɲɛ min sama ala ta don n'a y'o tigɛ i la dɔrɔn i b'a dɔn ko se t'i ye n'i ko nin bɔra min n'a ko ne de ta ye fiɲɛ ye n'a ma n ta kɛ n b'a tigɛ a bɛ kɛ a bɛ kɛ ayiwa summa istaqamu kuma in bɛ istiqama dɔrɔn de nɔfɛ ala y'an da a tɛna an to yen ten ka baganw da hakili t'u la u bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ fo a ka hakili d'anw ma anw kana ɲɔgɔn tɔɲɔ kumana diinɛ nana o siraw de jirali kama c'est à dire diinɛ ko in a ma faamu mɔgɔw fɛ quoi o de la an bɛ sɛgɛn dɛ mais n'a fɔra dɔrɔn hakilimaw b'a faamu seliba in tɛ sunba in tɛ n yɛlɛmɛna magan tɛ la ala mago bɛ mun na a ye balo hɛrɛ la mɔgɔw gasi sigi to ala kɔfɛ silamɛya banna nin de ma faamu n ye layila 1,000,000 kɛ sɔrɔ dɛ n ye kuranɛ bɛɛ kala k'a ban kuranɛ bɛɛ kala k'a ban o bɛ mun ɲɛ kuranɛ bɛɛ kala k'a ban tɛ foyi ɲɛ hali n'i ye kuranɛ nɔɔni k'a min kuranɛ mana nin si kama kuranɛ nana de ala ko a kɛ a to bon n'i ye kuranɛ tɛmɛ o kan dɔrɔn papiye de b'i bolo ala ka hakili ɲuman d'a ma وكذلك a bɛ nin jogo kelen in na o i ma ka minɛ cogo do n'a ye dugu o dugu minɛ ka sɔrɔ dugu in zalimatun dugu in bɛ ka tɔɲɔli kɛ
ala ka minɛni o yɔrɔ la o diminen bɛ shadidun gɛlɛya da don o kumana Bukhari b'a fɔ yan ani Abi Musa al-Ash'ari qala الرسول صلى الله عليه وسلم إن الله يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته ala bi munyu tɔɲɔli kɛla ye an heli umuru wɛda a bi munyu ye f'a bi k'i kɔnɔ i bɛ min na ko ala t'a kalama ko nka n'a y'i tɛgɛ ta dɔrɔn i t'i tila la bilen tɔɲɔli de ka ko ala ye fɛn bɛɛ ye c'est à dire k'i ka se boli mɔgɔ dɔ kan se foyi t'a ye walima ka mɔgɔ dɔ janfa k'a namara a t'a kalama olu n'a ɲɔgɔnnaw de bɛ ala dimi mana ala y'o de fɔ nin yɔrɔ in na a ko cogo di wa kazalika akhzu rabbika a ko i ma ka minɛ cogo ye nin de ye i ma ka ɲangata bi kɛ tan de iza akhadha alqura n'a ye dugu min mɔgɔw minɛ wa hiya zalima ka sɔrɔ dugu in mɔgɔw bɛ tɔɲɔli la i bɛ nin muso bɔsi i bɛ nin den suɲɛ i bɛ nin ka nafolo namara i bɛ nin coro i bɛ dabalijugu kɛ nin na i bɛ nkalonjugu da nin na n'a ye dugu minɛ ten inna akhzahu o yɔrɔ la ala ka o minɛni alimun dimi o bɛ maa dimi dɛ shadidun wa a ka gɛlɛn ala k'an kisi a ma ala kan'an minɛ ya rabbi na inna fi zalika i k'a dɔn ko nin fɛn minnu fɔlen filɛ a bi sɔrɔ ninnu na n galena ayatan miiri ni taasira mɔgɔ bɛ yen mɔgɔ min bɛ siran lahara ɲangata ɲɛ lahara ɲangata o ye don ye majumun bɛɛ de bɛna jɛrɛ adamaden bɛɛ bɛna jɛrɛ o ye wa o ye don ye don do majuhudun seereya don dɔ ta ti kɛ dɔ kɔ bɛɛ bɛna jɔ n'i ko n y'a kɛ tan dɔ b'a fɔ nkalon don ala ne kun bɛ yan a bɛ tan walahi yawmun mashhud seerew bɛna jɔ o don gundobaw bɛ da kɛnɛ kan don min na ala k'an sutura la foyi t'i kunna jaya fo tuubi segin kɔ ala yafa deli ikhlawu k'i bolo bɔ a la walejugu kɛli la naam ayiwa a ko ni maa min ye nin jate minɛ fɛn minnu jateri ye sisan ko wajuli da don maa ye maa min bɛ siran lahara ɲangata ye wa o ye don ye fana majumuun lahu nasu adamaden bɛɛ bɛna jɛrɛ o don in de ye bɛɛ dɔ tɛ to dɔ kɔfɛ bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan naam o ye seereya don ye dɛ diɲɛ adamadenw jinɛ ni adamaden bɛɛ bɛ k'a seere ye dɔ tɛ kɛ dɔ kɔ khafiya wa foyi tɛ dogo ala dɛ a bɛɛ bɛ da kɛnɛ kan yarabi ala k'a nɔgɔya ne ala ma lahara seli yakaru a bilalen bɛ de liajalin ni ka sanga dɔ kɔnɔ ne yɛrɛ ala b'a sanga dɔ a jatelen don n'a sera a bɛ kɛ nin ɲɛnamaya in bɛ ban dɛrɛ jɔ kɛr'o la o a fɔra silamɛw y'a fɔ kutubu samawiya bɛɛ y'a fɔ mais bi recherche scientifique yɛrɛw nana fɔ k'a fɔ diɲɛ bɛ ban siga kɔni t'o la fiyewu parce que diɲɛ daminɛna ni harara min ye n'o de bɛ kɛ ɲɛnamaya yɛrɛ asasu ye o harara in a bɛ ka dɔgɔya a dɔgɔyara kosɛbɛ kosɛbɛ wa fana a bɛ ban olu ka o kuma in na kafiri minnu ko ala tɛ olu yɛrɛ ka kuma na waati dɔ bɛna se hali jiri tɛ se k'a falen hali jiri jɔlen a bɛɛ bɛ sa adamaden tɛ dɛ hali yiri a bɛɛ bɛ sa o kɔni o ye recherche scientifique yɛrɛ ka kuma de ye u ye min fɔ o kuma na o kɔrɔ ye banni bi kɛ quoi pewu nin ɲɛnamaya in bɛ ban o banni yɛrɛ tɛ kojugu ye nka a banni ye dɔ daminɛ nin de ye a banni ye dɔ daminɛ nin ye o de la a bɛ fɔ minnu sara an b'a fɔ u taara lahara u ma taa lahara u bɛ barisaku de la minnu sara u ma se lahara fɔlɔ ayi maa tɛ taa lahara maa ɲɛ o maa bɛ sa maa ɲɛ de yawmul akhir bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ye mɔgɔ minnu sara sisan olu bɔra diɲɛ na nka u ma taa lahara u bɛ barisaku de la tuma na n'an bɛɛ sara tuma min na
daliba masa bɛ sɔrɔ k'a fɔ de ko israfilu ka buru fiyɛ ayiwa fɔ nufika fi suri ayiwa siraan o yɔrɔ bɛɛ ayiwa alhamdulillah a bɛ bɔ kaburuw kɔnɔ a boli baatɔ i b'a fɔ a fɔra ko a ye boli ka na nin yɔrɔ in na bɛɛ b'a ɲɛsin bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kelen de kan mana o don de a bɛ fɔ o ma ko cɛbajira don cɛw b'i dɔn ye baaraw ka dogolen dɔw b'i bange ye siga t'a la fiyewu ala k'an ta kɛ hɛrɛ ye yawma wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud an t'a a yakaru fiyewu fo waati ne yɛrɛ ala bɛ waati min dɔn